Jamais. Tiens, ni nga gene. Mais avec ton état là. Di, aki don nge papa. E bara tenu soro kuma be. Ma kuma ba konta soro kuma be. On bini ba ke fene ba ke don ni ke piken ki. Taro ki bulo ko le no ne sima ne sini te bere ku. No karde. Wa jene. Anya. Ore eni mo ko te mejala. Dilla. Me ka bara rota RCA. Me kan sigi ka plaisir ni fene ki ko kuma tia. Iko ga ne fene ri ko isno ni ko man ne bitu ga tare kad ne ri. Ta to lo. Ai. Sai na da bara la bi ji erdu ne bi folo. Baraji. Baraji eni. So ko kira bara bi de. Ne be sa fiantin be sa. So be bella. Ai bi ji erdu me. Baraji ki eri. Na la sona 16h 17h be sona. Ni ga cinye dun te ka kuma la re. Ci do kuma. Ma fa no fe gata so. Ata cliff la mama kere fa. Ci bala ko sutra la. Se la ta ko so don do jeb se ta so. Me fe mi ka ta shiri. O kuma ta. Ne papa mama yene de ça. Me fe gata a démarrer entretien ni femme sen na doron. O be se ka kenyo le fi ngo. E se ka ta kri akaso. Me se ka ta shiri. O ba mu ne 4 jours. Wo ya ka foide. Ya ka so de abi yino de papa. C'est-à-dire awre bolo ni afurla aw ka dugono ko ni fon atse ka were débarrasser ka bolo ni fem ka da drap to ke quoi. Or ni fula kana I tshela la funa ka so di. Ibsa ta ko so ti balaje. C'est pas un problème. Ibta ba assister a mangene tika isi ka ko wati mija. Mais ka ti o kuma tala. Dugun du to mo bebe mo ko ya. E ta si clenan ke to. Et puis me ko kuma fe bien insister. C'est vrai. Et na fara ko aramatara. Ne ene ne bien e fina mafakata. O clenani. Afina ne chekana ya. Suma. Itike chekana ya tsuma. Na utorola ego chekana ya retina suani. Na fara ko ti amuso flatiki. Amuso flavetara. Chekana ma suani. Bi jogo fene la de. E muso mo bitaka e jogo de la. E mi muso kirian. Ni ko te me ndorola. Ki wa fogo o chekana ka usani muso flak me bola me ja herala muso kele muso din chini dusuka shike ko fakaya o kirina utara ni joni dala ko ebu kuma ta ni kuma nda fara yara sawa ka boda bindara to da bi ni dala yanno bi doge muso bilenti ina folore Voilà. Non, Simbo, ni yana koi. Zinta. Ala sona na matichi. Folo ta chena. Zinta te ka chentro. Umar nu dona ni parfum na. Ala sona ma mekani kelinta. Jo, mba si yoro fi kani. Fatima fo ko che ku fadi balila. Alini Mariam bala Aisha Umar beke ne kelinta de na sonna fie voilà na nu dona ni na amana sigaba fo Aisha amana jaba fo Aisha amana daba fo Aisha nikadnesa jo antile ka bo na gana Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien.
Aïcha. Oui, patron. Aïcha. Oui, patron. Oui. Oh. 20 minutes. Madame. Très joli. Merci, mon chéri. Non, mais les gars, ils glatent. Ils connaissent pas de quoi, wallahi. Yoro. Non. Hein? Non. Wow. C'est-à-dire, ni quoi. Avec il va faut dire tout le monde à la vie. Ni quoi de kena. C'est-à-dire, dire tout le monde à la vie. Il fait quoi de tout le monde. Ni dire tout le monde. C'est-à-dire, quoi de faire. Hein? C'est cadeau trop. Wallahi. Moi, la mine est récafo. C'est-à-dire, il n'est pas très fort. Mine est de comme ça, vous voulez. Mine est peu. Kafoko, vous aurez un blousseau. Tellement qu'il gagne, bien soja, bien à clé jamboulou. Mais il est bien que je suis à l'aise. À l'aise. Non, quand on a ça, nous devons faire là. Mon chéri. Bête que le couille. Wow. Oh, après ça. Ça va? Ça va, Donnier. Tu as bien dormi? Très bien, en pensant à toi. N'est-ce pas? Oui, j'espère que ils sont là. Eh. Oui, Demande pas. ah bon? Ah oui. Tu sais, il y a ce qu'il y a puis, c'est-à-dire dimanche nata, c'est-à-dire que je suis en train de quoi. Eh, bébé, déjà? Oui. Au macho? Il y a fait ce qu'il y a quoi. Mais comme il commence, c'est un fouille, mais qu'il faut bon. On n'a pas le choix. On va attendre. Mais quoi, il me dit, c'est pas là. C'est pas là. Non, il veut du coup son père. Quoi, il y a une femme qui a préparé le nous, n'est-ce pas? Mais il y a la prélève. Yoro. On est pour balayer. Troisième femme. Non, il carry trop, voilà. Il carry trop. C'est réciproque. Ah oui. Ah bon? C'est très réciproque. Non, on est carry quoi? Non, mais me fais gaffe. Je t'aime, mon amour. Oh, non, baby. Tu es mon jour. Tu es ma nuit. Tu es mon soir. Coupé. Ah oui. Non, les filles. Ça dirait à l'instant que les grèves me sont là, quoi. Yoro. Bébé. Il va donc. Mon rêve éveillé. Ouais. Il va donc. Il va baraka chabide. Ah bon? Ouais, tu es baraka chabide. Ouais. Et de ce nous, on l'a perdu, nous, il y a nous fait. Voilà. Nous nous saisir et donc là. Ay ma classe là. Ay n'avait fait Morgan nunga papier nous. Ah oh, ubana. Ou classe là. Ah oh. On a nous signé pour que nous blague. Problème fouille dans mon cœur. Mais mon amour, j'ai une question à te poser. Une question imbégane, c'est un cause. Est-ce que fin de la catégorie ni Mariam Tché? Madame. Eh, fatiga Mariam ke fatite muso. Parce que avec un ni tolien ta la avec un yala kanini ni babon kopé. Avec un la maluya au don au tafle. Hein? Tiens kono quoi. Ni mo ko abonné tiens kono Mariam ndo quoi. Ah. Ben ala ni ça dit ta ton quoi. Eh non. Je non na ba non. Ah. Ko don quoi moni jarni be mutamana ko moni be panka ndoro ko la. Ndeni be deni. C'est-à-dire ni ke bon trop. Wallahi. Bébé. Ma fin ni ke bolo tiens kono. Ça dit sera de. Ndesera nya gen nya la mula ni fente ma min kala quoi. Mais daru min lo. Mais ka ka kepu. Mi ga gele. O ye ko silisina. Ne be woro bo tron. C'est-à-dire mana mini joko ko abi ibwada. Abi ibwada ba reso wala ala jabta boga pala won wallahi ala. Ikepu. Ben ala ni krati. Déjà que. Et puis quoi ye manam ko fo na journée tino. Il y a tellement de gens qui boni ha. A faire la wallahi. Il y a femme mon cœur. Il y a des gens comme Tché.
déjà que e ko fɛn ma deli ka tɛmɛ e n'a cɛ. Mais mɔgɔ min ko man di ye fɛn bɛ se ka tɛmɛ n'o cɛ cogo di? Voilà. Ne kan ka mun kɛ n b'o dɔn a to ma. Attendez. T'a fait une innovation. T'a fait les gars comme vous. Ayi, on va gérer ça entre femmes. Aw de tun ye teri ye déjà avant ne ka ko ne ka bila la teriya banna ni ɲɔgɔn cɛ n bɛna min f'i ye n bɛ min gɛlɛya i ma i bɛ lamɛn min fɛ n'a sɔrɔ ka di ye n ka furu ka di ye n t'a fɛ ni n ka foyi fɛ foyi diɲɛ fɛn foyi. D'accord. To a to a ka sira kan to n'a cɛ. D'accord. Je gère n b'a gérer n bɛ Mariam bila place la a bɛɛ ni Ala ni kɛ n b'a bila place la. Je suis fière de toi mon amour. Ensemble. Ka di n ye kojugu n ko boli ka taa n ka baara tɔ kɛ. Voilà i ka baara kɛ. On a ça, ouais. Yini da kɛnɛya de wallahi a bɛɛ na kɛnɛya de je me commence très bien. Ah, Van, ça va? Don. Ni kana daga wuli fe. Antle. Damana. Ah, goro. Mam sen fe. Bisa tobili dia. O kuma mundu ma to obliga. Ay bi woni. Ni siga fonta suma shara tina ko fe don. Kan mewe. O mai burana ka ko kubna kle fe biya. Fana yim kuma sugbe. Inni tobili. O kuma ne ma to obliga. Ay na fama na de. Mini bi to obliga. Ka daga ke kuraya. So gana betani ga restaurant tui. Kin tega chite o klen na de. O la de. To fe. Tal ni ko gana na mi sugoro kala ga du. Mami tobili. Parla de zoli. En fama sa. Doni. Depuis o don sogoma ni sola do nga fo bi ni fama ni ma. Appel doro. Ala kamasa. I muso gana e cheti bolo ya te buranti bolo ya. I te tabone la fene. Yala tita ere. I be fara ni lanjo ko kuma yo. Ah, chegana muso gana ya. To re bala go chere bolo go. To re be taina. So chebe bola. Ntola re. Yo na kono yi. Ntola ife ya me ya. Ah, o fa digire la. Aga jugo. Digire na de. Adabla de. Kan mewe. Ni vela dmemi. Ni ma fa Omar ma woni be fega taka kle fla yesu. Mama mangene. Esa mi yare morte gaso. Yam la desa. In alache mo mangene. Ala kamasa. In alache. Amangene mina taka bosu. Iti shi kola ni kola munumune bangam so. Kunen mama kuma na go fo ite mama la. Wallahi fo ite ala fo dere fega bul. Ala kamasa. Ere taro ku ime chuga mna sisa malam. Arama tara fene tani lafiya kuma na sani isi chenga. Arama tara ebeta. Fadi yo fuardien. Arama ne soro ya. Arama tara yo baneni. Ebeta mna. Titi ni na hineo. Ala kamato. Ibe yega ma wosodi. Umoru bin kokura mna bi lafiya foshi de tene fati. Bile de benda soro ni tsunogo. Ni fene mata ka ke kata ni lafiya iyara ni mana ata so ni sarafu ite so kasa esa kuma te solution ala o isa kuma te mena namso isa kuma ko ta o te mena ni umar ko inte ibe san keleni na ya tita oroshi no mani be sa toro la toro tere akadi edo aha ida ma fone gumar ka de ya kebe to mo fe fo sa e mo fone ya ida woni nyene ne be nyine ka kuma ko de ya Nisengena sisa. Nasenga madam nere. Ngamso ebe sanna ya. Boni iti solution na o. Tiendo akadini ere. Wallahi takali manni. Meni iti solution la umarla. San juli ameni kokili na tate mene shishite bo. Ne era bolongo mo ensi sisa arama tarabna na hakili soro. Me alsa dobe ga fara umar ko koka. Eri ko so ebeta. Kanibla soliga willa.
Nte dani 1h ni 3h tɛ. Ne de bɛ mobili ta yan ka voyager dugu ni dugu ka taa n ka cɛ fɛ yen o bɛ fura kɛ e bɛ n'i jɔ ne ma sisan ko e bɛ taa ne ye den ka taa taga yɔrɔ in ko i bɛ taa ni yɔrɔ e tɛ taa ko i ka muso i bɛ to nin na de i bɛ sa Umaru kun walahi i bɛ sa Umaru kun nege foyi tɛ ne na ko nege tɛ la e fɛ an ka jumɛn kɛ sisan a nege tɛ na kɛ n bɛ taa n yɛrɛ lafiya ne tɛ solution na Mariam solution min bolo n kɔnɔ an ka cɛ wele parce que o donna ne y'a wele ne m'a sɔrɔ n t'a dɔn min kɔni tun b'a la mais n bɛna a wele k'a lajɛ Mariam fɛn min ka ɲi daga kɔnɔ e ka nege tɛ ne na o tɛ i bɛ taa o ni n tɛ taa i bɛ ni sɛ in jan n bɛ t'o kɛ daga kɔnɔ nin appel tɛ ka don dɛ a bɛ ka sonner fo répondeur o hɛrɛ i ka segin a kan fo ne ja bɛ ka tigɛ ne ma deli k'a wele k'a jɛ o a ye sayi kɛ k'a sɔrɔ a occupé ni mɔgɔ wɛrɛw ka ci fɛnɛ la i ka essayer ala allo ça va somɔgɔw ahan han Mariam mun kɛra Mariam kan ka cɛkɔrɔba banna de o y'a bannen o ye ne ka tagali ala y'a latigɛ ayi ko ye kuma ye ayi ala yɛrɛ kitira nin tagali ko in na an bɛna taa jigi sɛmɛ min na n'o sara ka ban o kɔrɔ tɛ ko o y'an bɛɛ ta e ni ne ta tiɲɛni yɛrɛ ye fɔlɔ ni tagali i juru taga kelen ɲini ne bɛ nin kɛ nin tɛ kɛ yan mais cɛkɔrɔba sera solution jumɛn b'a la dugawu kɛ fɔra ala ka hinɛ a la ala bɛ hinɛ a la o dugawu k'o la fɔlɔ ala ka hinɛ anw yɛrɛ fɛnɛ da yan kɛ a banna ne yɛrɛ dabalini bɛɛ banna sa o o tɛ ɲuman ye dɛ Mariam ne ala de ye ne latigɛ tan ne a to ne ka taa tile 2 kɛ so ka taa n yɛrɛ lafiya o kɔnɔna na an bɛ solution sɔrɔ ni tɛ solution na bilen o min y'an jiginni kelen o sara ala bɛ hinɛ o la ala ka hinɛ an yɛrɛ fɛnɛ na kɛ a ka bɔda dɔ d'an ma sinon ça va pas o n'ale sara dɔ in bɛ yen min arama kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ hakili b'o la han Mariam ne an ka taga yen Mariam ne yɛrɛ bolo kɛ an ka nin ko in ka ɲi ta ka jumɛn ka ɲi ta fɛn ma daminɛ yɛrɛ a ma k'e kun fɔlɔ ko ka to ten jumɛn ma kɛ mun fɛn kɛra fa bɛ ka bɔ bile a tɛ bɔnna a bɛ digi-digi de ne ta in tɛ digi-digi an bɛ yan cɛ i fini bɛ ne Umaru tɛ yan e bɛ sa Umaru fɛ yan an bɛ sudo Umaru ka du kɔnɔ tɛ taa yɔrɔ si walayi tɛ taa e tɛ dumuni kɛ yan n t'a dun bilen munna n to yen n tɛ ka foyi dun an y'o bɛɛ kɛ n ka muso i bɛ to Umaru fɛ yen koyi i bɛ to yen ne yɛrɛ ma tila ka n ka cɛ wele sisan nɔ o cogo la Fati i do n ji da bɔ na Fati n to yen bila i bɛ to yen i danna o de ma mɔgɔ bɔrɔla yɛrɛ est-ce que Fati kunkolo ka kɛnɛ Fati bɛ fɛ ka mun kɛ ne Mariam na diɲɛ kɔnɔ a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ Umaru ko in tɛ yan an bɛ to a la de ne yɛrɛ daga bɛna sisi yɛrɛ o bɛ jɔ ne b'o o position na ye fɔlɔ Katrel Elsa Umaru ma se yan Jură yɔrɔ fajiri seli fɔlɔ
Nchi. Non. Non, c'est. Menare, ama jigi jona. Non, bara. Ni bara grand dola bara galo. Nda. Tu vois? Tu vas se nourrir bien. Nchi na wala, la kan selli. Fajiri wala la. Li? Fajiri. Fajiri ça. Ichi ko gida. Kanko. Ça va? Oui, ça va, Johnny Yabomia, Ndon da Mikla Daraga Winaba. Comme du coup, Major. Daraga. Du coup, Jaraga. Et c'est notre pourquoi? Écoute. Makambe. Lateral. Oui, du tigre de mon mère. Ah oui, mais. Ici, bien, voir, tu m'as vu, c'est bien. Jinɛ cɛman Ouais, grande sœur ba. kan jumɛn bɛ yen Wala tɛ togo la. cɛ yɛrɛ tɛ wuli dɛ Cɛ grande sœur wala tɛ taa joona ou bien. A ko ka ca ci. ok Ci dɔ bɛ yan. ci dɔ bɛ yen dɛ n tin kelen ka ne kamana kan cogo min na ala de b'a dɔn yɔrɔ man ka kɛ k'e to diɲɛ kɔnɔ dɛ Non, cɛ i bɛ danaya tɛ n kan dɛ. n dalen don i la o Ɲɛfɔ kɛ. ne terimuso Fati e b'a dɔn wa Fati. jɛman in sa fa bɛ to ka na ne nɔfɛ kuma bɛɛ mais ne b'a dɔn i y'a ye siɲɛ kelen de Ouais, i terimuso jɛman kuba in tɛ yan. i b'a tila k'o de fɔ wa Ma bon ni. ni nin min da a b'i da fara walayi nin ɲɔgɔn de dɛ N'a ye mun ye an b'o de fɔ sisan. ahan n'i ye min ye n'i y'o fɔ fɛn bɛɛ tɛ fɔ dɛ Labɔ an ka taa kɛ. o cɛ dɛ dɔ de bɛ ko Aisha a nɔrɔlen don a cɛ de la ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ n y'a fɔ a ye silamɛya la k'a fɔ a ye kafiya la a ma ye A b'a fɛ ka minɛ a la dɛ. n bɛ fɛ i ka kan'a faga dɛ parce que mɔgɔ faga man di ne i b'a bagabaga de Ka bagabaga. hali n'a y'a mɛn ko Umaru a ka boli A kɛ i n'a fɔ o kɛlen don dɔrɔn grande sœur cɛ. n dalen don i la o Non, o kɛlen don. walayi n dalen don i la Bilenko bɛ cogo di? n bɛ tila ka wari d'i ma sa ne de m'a f'i ye n bɛna fɛn dɔ k'i ma sigi ni fɛn min ye walayi N y'a n bɛ faamu. tila ka dépôt k'i kun N y'a faamu. Donc i b'a ka référence ci ma WhatsApp la. awɔ n bɛna bɛɛ ci ma sisan Donc n b'a jateminɛ kɔfɛ. ok Donc kana ɲinɛ ka wari in ci dɔrɔn. n bɛ wari ci ma awɔ a ka kɛ kɛcogo la dɛ Non, zéro i kɛ pewu. ok non Aisha kulo jalen Aisha tɛ bamanankan yɛrɛ mɛn mais mun bɛna kala nin a b'a faamu n y'a fɔ a ye silamɛya la k'a fɔ a ye kafiya la mais Aisha bɛna faamu wali cɛ a b'o to yen surtout Umaru yɛrɛ jɔ ka taa cin dɔ la so kɔnɔ fɔlɔ
Allô? Aïcha, ça va? Ça va, Doni, Miradou. Mais à la tane. Aïcha. Oui. A kun ka di ne ye i k'a kɛ ala yɛrɛ de kama ha i ka Umaru ye i k'a to yen nɔ ni deli yɛrɛ de ayi i k'a to yen nɔ s'il te plaît ne ka foyer bɛɛ bɛ ɲini ka na briser bi à cause de toi a ka di ne yɛrɛ de i ka Umaru to yen ou bien an ka ɲɔgɔn ye ka kuma c'est entre nous les femmes an ka ɲɔgɔn ye ka kuma i ne fila an ka sigi ka kuma la quand même je veux pas que a ka se niveau dɔ ma mais n bɛ fɛ ka Umaru ye k'a to yɛrɛ a to yen pewu Fati i tilala ni tilala o tɛ kuma ye o ne bɛ k'i lamɛn d'accord yɔrɔ e ye muso de ye oui ne fana ye muso de ye donc n tɛ Umaru bila bi n tɛ Umaru bila sini an ka kɔɲɔ yɛrɛ bɛna kɛ Yo, bro. Abidi. Todi. Cɛ jinɛ cɛ i tunnen don dɛ. Non, cɛ lazy wala. Kɛra tile filɛ. Cɛ surema don joona dɔn direct. Wala cɛ kunu sɔrɔ b'a kɔnɔ cɛ fo 3 heures cɛ n bɔra cɛ. Cɛ nka cɛ wɛrɛ i mɛna kɔnɔ dɛ. Cɛ ɲɛ tɛ ɲɛ bilen cogo la ma sunɔgɔ. Fo cɛ plan dɔ bɛ yen dɛ. Yan ta la grand sœur de ni yɛrɛ na wa. Cɛ ka b'a fɛ ka ma terimuso cɛ minɛ la wa. Ni yan. N'an ka caron bi yɛrɛ yɛrɛ. Non cɛle non an bɛ ŋa ko ban. Di kan ka jafe de. O grand sœur yɛrɛ promesse dɔw ta biliko la wa. Ko n'a jira la dɔrɔn cɛ ko kelen. Cɛ yɛrɛ fɔ ne. Donc domolo bɛ ko na. Musoro. Cɛ bɛ diya ne ni ba cɛ b'a dɔn depuis kunasini ne ma ne cɛ. Cɛ ka business bɛɛ jirilen don ma yan. An ma ta sanfɛ wa duguma de. Donc ça y'an ka tɛmɛ sira de. Yɔrɔ ni y'a tɛmɛ sira de. Donc a bɛ tɛmɛ chaque 17 heures. 17 heures. Donc sisan e b'i bila la nɔ. Ne bɛ taa gete yan fɛ. Donc ne natɔ dɔrɔn n bɛ sin ye quoi. Cali fo ba tɛ yen. Donc ni sin ye dɔrɔn. Bon an kana bugɔ quoi. K'an ka baga baga dɔrɔn. Cɛ ni famana fɛn ma hali ka to an ka tafu ta laban. Ni jogo cɛ. An ka nin baga n'an baga baga sisan. Mission min nalen kɔfɛ ka jugu nin ye quoi. Est-ce que i b'a fɔ. Cɛ yɔrɔ mission gɛlɛman de ka na cɛ. Non mission nɔgɔmani n tɛ fo ne ɲɛ t'u ka yɛlɛ. Cɛ i bilala san cɛ i bilala ban. Ni choix o ma ɲi wele yan. N b'a dɔn i ye cɛ min ye o. Donc sisan n bɛ taa gete han. N'a kɛra cogo min na dɔrɔn n bɛ sin ye dɔrɔn. Problème t'a la. N kɔni kaleli mɛn o. Donc an ka ca ɲɔgɔn ta so. Fo ba tɛ yen. Yagisi. Allah. Modèle o mago bɛ mun de la n b'a dɔn. Mɔgɔ tɛ foyi la. I ka patron Umar. N'a tɛ kanu na. Ni y'aw ye ɲɔgɔn fɛ tuguni. Ne bɛ na yɔrɔ. Cɛ jinali ka to n ka nin sɔgɔ quoi. Wala bi. Modèle yɛrɛ. Ɔhɔ. N ka y'a ɲɛfɔ tuguni. Ayi ne b'a dabila pewu. Ne kɔfɛ. Hali ni y'a mɛn kulo la k'i taara fɔ yɔrɔ wɛrɛ k'an y'i adressé. Modèle yɛrɛ de. Mun de bɛ segin kɔnɔ. Segin min ka ca segin min bɛ bali. Foyi t'a kɔnɔ. Segin dayɛlɛ. Ala. E sabali sa e sabali. Ala. E sabali. A tɛ téléphone dun to ne bolo e wari dɔrɔn. I y'i daminɛ. N ka baarakɛla de don. Jinɛ.
Antenne ja. Allah. Ça va? Lu mana pakai kue? Allah. Pisi be molo me téléphone tala. Ya. Ngere. Acha shura me dibi so sanna. Fati. Papa Anche. Mais. Jambo yini mɔgɔ dɔn tɛ kelen quoi. Cogo di? Ne kɔni ne b'e dɔn wallahi. San joli furu Fati. Ani mun kɛ? Adamaden bɛ se ka juguya ta cogo di? Ka juguya fo ka juguya i yɛrɛ ma. O ni mun kɛ? I ye mun kɛ den jumɛn? E ye min kɛ i t'a dɔn wa? I bɛ min na dugu kɔnɔ bɛɛ t'a kalama i t'a dɔn wa? Den ye mun de k'i la? Den jɔn? Aïcha ye mun k'i la? A ye mun k'i la diɲɛ kɔnɔ? A ye mun k'i la? Ça ne t'a adamaden bɛ se ka tan cogo di wa? Bilahi ala. Ne ma foyi kɛ Aïcha la. Donc i dɛsɛra sisan. I dɛsɛra. I ni terimuso kirikɛra aw dɛsɛra. Genre a bɛ mɔgɔw de sara k'u bila sisan ka taa den agressé o tɛ wa? O kɛra kuma jumɛn? O kɛra kuma jumɛn den jumɛn? Ale ye ka fili bin na. Ne t'o kalama o. Ne ko e bɛ kɛ mun den modèle ye? Et puis hakili la an bɛ diɲɛ modèle jumɛn de kɔnɔ dɛ? Mais ale bɛ adamaden bɛ se ka kɛ cogo di? Fati ne ye de furu e de ne ka so kɔnɔ e de ye fɛn bɛɛ ye. Nin ye ne ka baarakɛla de ye. Ka wuli ten kɛlɛ waliden nɔfɛ i t'a to a ka lafiya. Waati bɛɛ lajɛlen ko kura n'an wuli ka taa a bɔ a bɛ ko dɔ ɲɛɲini ka ɲɛsin a ma. E bɛ taa wari min bɔ k'a bila ka vagabond sara. Fati a ɲini ka ne dɔn hali bi sa a ɲini ka gɛrɛ n na. A ɲini an ka ɲɔgɔn faamuya. N'i t'i ja ne koyi. Ne bɔ nin kalama nin b'i ka ko tɔ nin de bɔ ne na pewu. Bilahi ala. Mais je ne sais pas a bɛ vie cogo min na quoi. N t'a dɔn a bɛ miiri cogo min na. N t'a dɔn a bɛ fɛn cogo min na quoi. I réagit cogo min na quoi. E bɛ taa walidenw sara mɔgɔ vagabond sara ka t'u bila waliden na. U ka taa menacer ni muru ye. N'o ko k'a la i bɛ mun fɔ? Fati ne ninnu ye muru don waliden kɔnɔ i bɛ mun fɔ? Vagabond mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ genre n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi. Yo yo drogué don drogue ni excitant ni fɛnw b'u kɔnɔ i bɛ t'olu sara u ka taa waliden agressé. Mais non c'est pas possible. Dans la ville mɔni sugu min kɔnɔ tan quoi. Adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo di? Kasi ya o tɛ o bilahi o tɛ kasi hakili ni i ka ɲɛji bɛ fɛn de kɛ ne na bilen yan. N'o bɛ fɛn kɛ na se ka sɔrɔ ne sara se ka sɔrɔ ne sugu na mɛnna. N'i bɛ so la i bɛ juguya dabila n'i bɛ se kasi la i bɛ hasidiya dabila i bɛ ɲɛngoya dabila i bɛ fara waliden na i bɛ fara a la. E ye mɔgɔ jugu de ye n'a mɔgɔw sɔrɔ ka taa fɛn kɛ waliden na a ma foyi k'i la a ma foyi de k'i la. N'a ka di ne ye a bɛ se k'o bali yan. E ka di ne ye furu ka tila ka dɔ ɲini ka fara e kan ni Aïcha ka di ne ye e bɛ se ka ne bali a furu la tu penses que e bɛ se ka ne bali tu penses que a bɛ nin ko ninnu kɛ ko bɛ se ka bali yan han e laban ye kaso de ye kaso k'i datugu i bɛ sa kaso kɔnɔ bilahi ala kaso ko b'i kan k'i to cogo in na i tɛ diya ne fo ka diya wuli k'i to nin asidiya nin fɛn na i bɛ ka fɛn min ɲini ne fɛ i t'a sɔrɔ i bɛ dusu suma min kɛ i t'a sɔrɔ i si bɛɛ i t'a sɔrɔ i si bɛɛ adamaden bɛ kɛ tan ka taa waliden sara ka taa mɔgɔw sara u ka taa waliden agressé i b'i yɛrɛ ye bilahi nin ye acte kelen ye i y'a se a dan de la k'a dan i tun ma deli ka ko kɛ ko i tɔɔrɔ ka min bɔ nin bɔ quoi ko i ma ko kɛ na min ye tɔɔrɔ ka nin bɔ sisan aw sera ka taa waliden ni ka taa nin bɔ ka taa nin bɔ la ilaha illallah
Fati. D'accord. Allah. Ay be kare inje don dron ibna taxi place yo le bien wole tuguni. OK. Ay fana ne a fie ga dese. O mete ko fam ne a. Awe be nyal ke. OK. Migi kono. Eh. Dawana. Madam. Mume. Ne ko e ko sugu do kene na munila. Muna chogodi. Ngam so man fam de. E de kama be mor tara ire ni maka ni dogoya ko sebe. Muna. Ko mo gobla la ko ka taka Aisha kama ne de mo gobla kata. Insigile ndoro an kili ya fam e de mo gobla kata. Aisha kama biya. Ay dimi wala. Ay ne be dimine Umar tara kuma mu fane mai ska kerinya na. Mor tara jiglat ke kuma do foka dunu kula be bilate ke slamere ma. Ko sugu do be fena golu da blasa ni manye be ko ke o men sin averti follow me e mane averti sisa no amake problème ni bula ha Totala. ni ma fo kite ko ke ni ma fo ngite Aisha minasi ni ma fo ngite Aisha kala meni ba ka fo yina Dep mina fi de sa matani soro ga fi da wallahi sunon mina fi wallahi maro dogal ma sigini la ha ni kashira ni tin ngala jiliji bonyala tellement ka yen dogoya kashire ka de fana kana fu kashi ka de ay kashire ka de ya fu kashi ka de fem bolo be sima nin dalu na kela koy ay mbla ka bi na kela o maisa na kela ro be yela na ube aga yele ala ma ga yele ze ibaro ka du mari bo do man wallahi ka du mari nin kada ya tena nin boronto ego zira ay ko logoro bolonto dani ka biya fene mu fene ite Aisha to ite Aisha ko ta dabla amofa na madabla diala madabla goyala Aisha be Umar ko ne mu ba da zanan ibaro Umar tara kuma fo in kontana menti saka ida Umar da kwa a jigla tiga boyana kani mini baro ni ne ma femi ke maram eduke ibina yi funufunu ne musira na be ngone ko jugu ba do ke ki funufunu na ka mata me yo ko jugu kere tek mina fiya ro na sa me ne gundu su gumbole no wallahi Aisha ma mara koy na nyira jatigale abi soro gi bla kulan jugu la andalate kana mo ko be nyami Aisha ko ni Aisha Umar to ko mebli be sira jang abi wol ta so kono folo na nasa ndena te yo ala ka man nasa mina kisa do be mino dina ta so kura bare be mbolo do Kana ni Aisha singana na fora ko ne be ka buo Umar no fe me ka agresser karukuna kuma sugu bebe ka foni ma Umar no fe ni ne ka furuku ma se ga nyanobo ne be ke perda ye Fuku nga kudoke doy wala ngana bofu pai ide dosoro entreprise document nawe di Umar ma ba signé na ya signé na be kenetay comme ça au moins je sors pas perdante ou bien ok. Oui. Les gars, bébé, nous faisons ça. C'est comment? Ça va? Ça va, Donnie, aide-moi. Bien. Mon bébé. Ouais.
Tu es détendu aujourd'hui, hein? Ouais, bon, c'est un bon. Voilà, c'est un peu de doigner là. Ijo, mi kanda nous dit donne ka fatigue bouilla quoi. Ah, voilà. Et non. Vraiment? Non, il venait de doyer. Yoro. Faut m'en aller. Wallahi. Tiens. Voilà. Ni drone bi se gani kila. Et drone wallahi. Tiens, bran de mignon. Nteni yoro. Oui, chentani kuma chama ni kele drone. Les bébans craquer ni fin. Non. Voilà, non, non seulement. Ta lo wo chebe nege de. Voilà, je suis là. Dan drone so. Ni fere koy. Yoro. Wa, ikepe. Malgré que kuba obega ni beke. Tena se kan la fara. N'est-ce pas? Faut piquer ni pelou. Non, tu sais. Mon cœur. Il était dossier nous signer. Ah, aucun ancien. Ah, oh. Ah, big flé. Ouais. Je pense que c'est bon. Eh, mon amour. Allez, ma calafolo. Quand même. Dossier nous il y a signé ta. Mouladia. Ah, oui, Mouladia, mais. Je te fais confiance. Yorode. Ouais. Oh, c'est pour cela que je t'aime. D'accord, mon amour. D'accord. Voilà, Mikla, on a saisi toi là, Mikla Kana. D'accord? Pour l'envoi. Allez, à tout à l'heure. Ouais, je te fais confiance. Mon petit lapin. Ouais. Yoro, je suis une ambition au boulot. Ouh, Kadoudé. Yoro. Quand même, sonne. Ouais, quand même. Ningoni. Banchi. Papa. Banchi. Papa. Itu dunia yang ni ya place spéciale là ben. Hein? Tiens, à la cama. Papa ya fama ça. Mi dele ala kama ya fama. Ni femme ni jutala. Parce que ni bi ka fo e nyana mo ni te etika danela wallahi bilahi ni te. Mais comme era kuna niri dugaba donc ni ba ken yerewi ni bi dilika ya fama te dafa fla ala kama ya fama iboro ni man dilika kale yeni bela mais mi deli yere de pour que am sega sega no ko la kele mi sega bancho gamna iga ya fama ala kama ni mana dumuni to we bi bala ni bora ni nana ali ni fuite lamne ne be fen bega ban ala kama ya fama kumi yere be ga kene de sunu wallahi nete mani fa fo kan ba fo bele ku ne dudu donc ni ba ken yere ko wala sa ebi ya fa chugamna papa Non, Fati, il est trop bon. Papa ya fama sa. Voilà comment ya fama sa.
Papa. C'est bon, moi, ça. Eh bien, à la donner. Eh bien, à la donner. C'est d'or qu'on dit d'accord, il y a pas mal. Avec les banques, on a un coco dans quel là. À moi, tu n'as pas de blague. Sans regarder ni si vous y a pas mal. Moi, j'y go là. N'importe quoi, ouais. Quand tu as un bébé, c'est bon. Papa, ni juta la ça. Ni ju fuita la ya fama ala na la kira kama. Mi deli yede de ala kama. Asi dafa flabli ni adan. Nitna na Aisha senye fui dingide na bli. Nitna nyini yede ka Aisha wuli wal maka kodo ka Aisha la bli. Nitna fui de ke tuni ya fama ala kama. Ibe fon fenga ataka ka Aisha la itka ka Aisha la. Ibe fon fenga ba ka ne la parce Aisha be baraka ne de bolo. Ere tara Aisha ere ne Aisha ngira ngona katla ka ta du bar la en fi. Ka soro ka wulo an no fe ka ta kre. Soit disant kan no ñon fe. Gena taka dayne. Abse kula mo dongu ibse kula ibi se ko ira jien dongu nani kanya kura domina. Ibe amne ni barga. Nikoya. Papa ya fama bai. Nitna yake tu ni bi deli yede de. Ya fama kote. Papa. Fama kote. Itna Dominica. Non pas. Nicaragua. Ala ni mkila na fulani ya fanyini Umar fa chugu sugu bela Umar maso ajufene banare na fene ko kujina tiko ko kumana na kanti se ka tuan kono ku fanga fanterui ku ni kumana ni solo ni ba fo marami rulla maram fene ta jugalen flaka temal nere taka muso fo feno ka ke kuma dole ka tu kono di kana fo teriye kana fo ni jonshinyana parce que ni e mogo do suka do fitanena e tabe ban lu tatiba al ni ne tuntara ni fo mbanyana ni umaru ka kele bana ati boni ba kono wala kana na besi no kele la mai ni chen no gonche ala la ite borani mandinima sino ni sengena ni ko inare ale ka kilna ni mandi Umar fenema aka changer dutiki dido atse ka shike ni ko mana ko ina ala ka kilni mana ambela jalema afurum sumu fena bisokono anga dobo kumala kali bare fleka na cinema maram ngayoro fanfe ni tu maram impliqué nga foila ni be continue soro yala Bonjour. Ah, bonjour madame. Ça va? Ça va. Pourquoi? Doni. C'est. C'est bon. Ah bon? Oh. Bah j'étais on. Ah, bah je faut été. C'est. Ni on a un droit na papier dans le fait. Ah, attestation ya. Ah. Vraiment nous le do e kun kan ga fo de ka bla. Wala sa be glan. Mais jo malaji. Puis c'est la solution de ça. Maintenant on sera à la diable parce que quand on voyage aller était en an bien de quand on voyage natane. Ah d'accord. Anta barada ne yao. Ah OK problème ta là. OK. Bah essayer quand c'est que. Oh mina mta. Merci.
Ni mun suya. E chere parli do ke alfa tete sim parli na. Jo yana kana nega kundo ke afolo. Yere ni siguro yere de mandi ni mene. Ndin tere jugu. Akwa woni fo afa wa la ntoro mi nga ko da chugu. Hein? Million ta. Afone tamanya. Na le ndore be folo. Ndanga din. Ijo. Imu jugu. Ha? Abibo njo. Ni la fo ya no. Fumbule be pirse. Million ta. Esaro, ebe bara bla wallahi Aisha. Ni le pirse ni bara bukata so. An pa ma so no gonta nyana. Ha? Million ta. Mariam. Ama se ka nyana wa. Aisha udumanya. Est-ce que c'est ka passer chini sogoma? Inshallah wa. Na la sona nyale. Ni me na mbi wele comme ya numéro bembulu. Ouais, faut état. OK. Kameola. Bien. On va tous ces saisir chez Voilà, Aïcha. Oui, patron. Tu es bara mi fiya kara. Awo, mbaka. Tu as fini? Awo. Matla. Awo. Tu es ga suma bara la sane. Eh. Hein? Ah, tu ni ma ko feni. Anti pas avancer njogo la ko. D'accord, comme mina bon. Ganga te me fe bang fe. Tanga ci do la no. Donc maroko nga ku fengay. Chegen ya tibula. Awo, abene bulu. Voilà, adiane be ma toucher mfako. Aya to ni rebe klaka ta blaw. Non, bon, ne be ka ta banque là. Adiane ba ngena bon feko. Ne ta figa singene ni rebe ta bla sa. Oh, c'est bon, adiane. Ba retraite mfako. Ma mo wala. OK. Non, mo ka bara mena, faut ka dame. Ah non, encore vous venez blaro appliquer le fait non? Hein? Que t'as bluffé on a qui ira là. Wal kan a sécuriser le coup. Et au moins habla mi. Chef malais condamné quoi.
A kɛra cogo di? Patron. Aisha, avec mi? C'est qui mi? Ne hakili ya Aisha. N ko mana fɛrɛ. N bɛ fɛn bɛɛ la fo ni kelen. Patron. An ye min kɛ walasa an bɛ se ka nin wari in sɔrɔ walasa ka mɔgɔw ka baara kɛ i b'a dɔn. 10 millions. Patron, i b'a dɔn i ka foyi ma deli k'a tunu yan. Ça, c'est 10 millions. 10 millions. Millions d'ans. Oui, je peux comprendre. Muso, aw bɛ se ka ko ni dɔ kɛ a b'a fɛngɛ. N'a sɔrɔ kɛn bɛ ka nin kɛ cogo dɔ la, nana ye ka na taa i yɛrɛ don problème na. Nana ye. Ko n b'a dɔn ne bɛ sɔn ko bɛɛ ma sauf discours. Aïcha! Ça veut dire quoi ça? E b'a dɔn an ye min kɛ pour que ka nin se ka nin marché in sɔrɔ. Marché tɛ ka sɔrɔ jamana min kɔnɔ. Hey, n'a ma ye, Aïcha, n'a ma ye, barabila dɔrɔn tɛ dɛ, i bɛ taa kaso la, ne yɛrɛ de b'i datugu. N ye mun k'o ye? Vraiment, ne tɛ se. Bɔn na, mɔgɔ ka wari. N bɛ taa ka na, sanni ka na, a ka ye, f'a na k'i la. Ala. Ni dalen don Mariam ma, ne b'a dɔn Mariam bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Mais ni ko sugu, a ma deli ka nin kɛ. Ne bɛ nin kɛ cogo di? Wari. Ne ka baara bɛ tiɲɛ fu. Ala. Ala. Oh, mungkin kan yang play. Ini dah balik apa? Ini doang ngambil. Engkau tali balik Robi. Oh, ala. Mungkin. Ini bukan salah. Oleh Amina gue ya. Oleh ni Amina gue kata kamu ni. Ala cina. Amat tinggal tekele. Ini ni ya. Oh, ande kan ni deh. Oleh doa. Oleh doa. Ujung. Mucho gue ni. Oleh kali ni sisa. Yang kontan ni oke? Ambil. Itu kontan dia. Gue doa war boni ibu ada tabur ni kan ini tu. Fatiala kamasa. Ini tablang. Semuanya nanti dibuat. Ih, cakap bararola. Ne. Ne tak Aisyah kau ada ni nano kau. Mariam. Pindah di tara somarena. Ih, cakap bararola. Pajangan tak doang ngapa papi dono fe. Ni mata. Ne ufo. Funu pun mau sebaya fusa. Ayi si orang jani sigi. Ni mana sigi ya? Ni papi ninggal kalau kau belum sekolah kau tak aja. Biro kono. Ne da ko sokono saw. Gande ile mo lo sokono nan. Ne mo foya amadwa. Ne duna mi non tula. Traba mi ne nyawala. Mariam. Oh mugera. Fe mai shaka barabe tieni kama. Ada ba ko yoro. Suna mem gen warla. Mariam 10 millions. E bodo na soro ka e bayar do yeni u demen ko ina. Na soro ni o ko foni. Fute sinema. Akay ku ne re. Aisha ka tadi. Abse ka ke fene nini wani fene tara. Abu ko antri
abu entreprise aya te fake madame modo ya kili jaga basa jani ga umi action ke nke Aisha ko ere di fa shaka tayre di ka boanga villa sunan te fake wari na walai nem nganna war gore benina ni koni madame wallahi ne yɛrɛ fati ne t'a dɔn ne bɛ nin kɛ cogo cogo quoi n b'a dɔn Aisha ka baara de bɛna tiɲɛ nin kama a cɛ ka tiɲɛ o foyi tɛ se ne ma a kɛ ko yɛrɛ de sɔn ne min kɛ wari la n tɛ foyi kɛ wari la walayi Umar ka wari de don min k'a la ni Aisha ma gɛn sisan walima Aisha gɛnna e bɛ taa nin wari bila cogo di o ma ne mara ne tɛ yan e filila ne ma ne kɛɲɛ ko bɛ yan kaba ko maram ne kɛ maram ne yɛrɛ bɛ ka siri ɲɛ ne kɛɲɛ ko tɛ daw ne yɛrɛ bɛ ka siri ɲɛ cɛ debi sɔgɔma ne bɔra ne kan ka ci dɔw de kɛ ne t'o la ka na k'an bɛ yen dagalu yɛrɛ sɔrɔ yan ne cɛ kɔnɔfiliba yɛrɛ ka sɔrɔ yan cɛ kɔnɔba muso bila ka juro e ne bɛ foyi tɛ ne na e mɛ maram bɛ ne tɔɲɔ ne ko mun bɛ maram bila nin ko sugu ninnu na dɛ ne yɛrɛ dabali ma ban maram na e bɛ taa nin entreprise in wari ta sisan den ka baara bɛna ci a tɛna fɛn ɲa a tɛna fɛn ɲa den ye ala koyi ala tɛ bɔra dɔ yira ne la Anche. si anche papa Non ça va. papa Mela hein papa Mela e kuma do gidi ma Fais-moi un amiga du Nobel. Mummy kona de mia papa mbi Donc on est ma fille où Morocco jamana ngo ka société dɔw bɛ yen nɔ ngo partenariat bɛ ne n'u cɛ ngo n bɛ fɛ ka partenariat dɔ kɛ awɔ c'est-à-dire o partenariat kun aboutira quoi u ye wari avancé financement avancé 10 millions u y'a chèque di yan chèque in de tununa c'est-à-dire tunu cogo ma don a la quoi n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi chèque bɛ Aisha de bolo chèque dira ale de ma a y'a classé mais est-ce que e min bɛ Aisha dɔn i terimuso don e de y'a recommandé ne est-ce que Aisha bɛ sɔn ka suɲɛni kɛ ayo kelen ya n'a ka ko bɛɛ zon tɛ i bɛ taa sɔrɔ a ye papiyew bila cogo dɔ de la a ɲagamina papiyew cɛ la a bɛ ye o cɛ y'a ɲini koyi a bɛ a y'a ɲini ka dɛsɛ ne yɛrɛ y'a bagabaga ka bɔ ka tila ka segin ka na k'a ɲini ka dɛsɛ pa ma ye aw fana bɛ ka papiye ɲini ni girin ye a b'a kɛ ni hakilisigi ye sisan est-ce que e bɛ ka fɛn ninnu ka fɛn baara kun kan ka daminɛ bi de sisan sini n'i taara biro la aw b'a ɲɛɲini ka ɲɛ a tɛ biro la a tɛ Aisha kɔni tɛ zon ye a b'o wari ta a b'a kɛ cogo di 10 millions a bɛ taa mun k'a la a tɛ se k'a ta yɛrɛ a tɛ se k'a ta mais ni chèque tunna c'est un problème c'est un problème mais solution b'o la o ni chèque tunna a ka bayani minnu ye wari di aw ma i b'olu wele a ka jugu mais i b'olu wele k'a signaler olu fɔlɔ fɛ yen ko a ka chèque tunna a bɛ se ka kɛ o tɛ n'u y'a sɛbɛn o t'a tigɛ a noti dɔ bɛ t'u bolo nɔ donc olu fana b'a signaler banque la en cas ni mɔgɔ min taara k'a bɛ taa retrait kɛ donc u b'a tigi signaler a bɛ minɛ o ye tiɲɛ kɛ o bɛ se ka kɛ mais i b'o problème dɔn o bɛ gêner ka crédibilité de kan quoi c'est-à-dire n'a fɔra sa ko chèque tunna ne k'olu yɛrɛ wele ko chèque tunna tu sais o ye maloya ko dɛ je sais mais n'o de fana ye solution ye jɔ mɔgɔ b'i maloya ka mɔgɔ bɛ t'i jɔ jama la ka fɛn dɔ ta mais a bilatɔ i bɛ t'i dogo k'a bila dɛ chèque a bɛ sa kana n'i yɛrɛ sɛgɛn o la n'a ma ye kɔni Aisha kɔni an ka baara ko de banna pewu n'a ma ye n b'a gɛn walahi papa mi deli kana gɛn a bɛ t'inquiète a bɛ yen n'Ala sɔnna ma kana gɛn a tɛ se gɛnni ma a ka jugu sa mais a tɛ se gɛnni ma t'inquiète 10 millions a bɛ yen i y'a mɛn Ala kana gɛnni bɔ a la a bɛ yen titi ko i kana dumuni kɛ ka dumuni kɛ wa t'i ko sa i kana dumuni dɔɔni dun est-ce que dumuni place bɛ ne kɔnɔ a bɛ e k'i ko 10 millions papa a ma nɔgɔn sa je te comprends
mais ka dumuni kɛ ban ye. Qui appelle Gani Koke. Fini dans la salle gosso. Ça va? Fati. Moumé. Mariam. Hey. John, est-ce qu'il y a un effort? Est-ce qu'il y a un effort? Il y a un effort. Mariam, il va. Comment doit-on courir que ça me. N'tena na foka fo mo ko ngulu mata ke wa ndabali be bayila kwa. Homna. Mais action ke kun ida kala ma fo ko yiku jugu bare ga. Ebola. Aisa. Bille Umar duniya no shiro chuga na ne ba don Aisha ka bara ba da fe. Che, aga che. Ni ko Aisha ka an Aisha minasi. Mais ni ma foka ka bara chini. Etara acting ke ni Aisha ka bara chini. Souvent évoqué iki siki atli jaka bo folo ke jani ka kudo ke kwa. Aisha famille be abulu. Akili ngani bara ndamna sika ke moko wala ujigi baka. Ijoni yorena. Ebe joro na Aisha ka famille yoro. Aisha be joro ne ka furu cheni. Ne ko ebe baraga chigori de Fati. Mariam, ni te fe anga se ni niveau imbe mansa. Ko bi se ka regli ka soro nunu bete kwa. Ni me se ka baga je se ka baga ko be kala. Me aga bara manga chen. Ita kala manga fo ko amen jurum kilenta. Ale ka jurum nga juguna ntai. Ala ka masa. Odo na yano nde kashi la dala. Ima mole go fanya. E ma kashi yere folo. E muna ile nibuga nko to be ke ka jugu ya. E a wole sila me ala o ma ke ya. Yene wala do shuga fone o. Ima hele kashi ko. E mfie ka to Umar toyi. Ama fia. Ado yishira chogodi. Mariam. Ado shuma na fura di masoko na ya. Ni bo pedon sa. Me ni ba don ke ha. Hibi ya ko ke. Kakla ka ni ne toro ke. Kana ne wele ya fu la bli. Yiklo bala. Aga bara chena o. Somogo bala o. Ne mago fu de to la. Fati. Yiklo bala. Ne bi ngana yere fa e no fe. O ma ife ga chogodi. Mariam. Ne ga juguni ere bi Umar ko law. Me o bele tin toro do bala so yendo ya. O bala mala Fati megi de meri Fati. Ay fani sera sabale de. Me no ko me kuma kele fiana. Ne a fie jema dongo ko ntala bleni. Me wo me ga sebe de fiana de. Ni ngi ma jema dongo ngoni en bole ala. Bila be safu. Wallahi ni mi balola ko yi. Ni ko de an ga nyon famu hakila. Tien do ne ma famu mi kera ay Aisha lani. Atim kera ni naka bara na tien ne bi ka kuma no yorori. Naka bara tiena. Mariam, utuni mayire. Aka bara cheni wa e ka furu cheni. Shu 3h ebe ne wele. Alo Mariam, fo Umar mana de, Umar beta. Ibene toro, ibi yere toro. Ah? Me ne be kuma gele ne fiena. Ne bole ba ne wele kuma nyana malila. Ni bita te ne ko fe. Ni ne wele tuguni. Ni kuma na. Inne ga tere ya bani di. Wone tarak na wele tuguni. Sabu juguri. Ta. Minu ko maram be famille like chugudi. Atela famille ko machi. Minu ko. Woni be maram nare. Ni dini nga bara mana tiensa. Wallahi ami jurum furi ta ka kan yere ka. Nere ko ngo ga baga me ko feni ko ngo ka toyi meni na nyere faga maram fene kumala Umar te dana men yere faga maram fene mi kumala o fene mo ko fiti nda kono kumana nere fatini taro mage chugomna nko jinna ka anye jin nkere ko ngomi maram mana bili an fe hawo sutena de adibne diga kelela de adunta bota men no ka kele jigiso ajigiso ko imbi ka ta digri ma be ka ne yere fatikun ni sran wallahi ni mun sira ni tenye galontique wa maram ta famia e ala klini mani maram makwe ika jusuma kan fresh no ne ti solution fo ila ni kuina ni don ko be bana barkale
Ala. Yaro ni kɛra malo ye sa. Umarga ni wari tunu ko in. Daga danaya de kun bɛ ne na. Je suis sûre que nin ye danaya ko bannen de ye pewu. N t'a dɔn nin ko in bɛna kɛ cogo o cogo. Heureusement que ni ye entreprise papier ninnu d'a ma a y'a signé. Ola hali n'a ye ne gɛn ka bɔ entreprise la. Entreprise yɛrɛ ma kɛ ne ta ye sisan. Kɛra jinɛmoriya dan ye. Donc, je vais saisir la journée catastrophe. Je suis reconnu. Nasmara. Oh, nas. Saya macam dah kan, dah. Ala pas kan 5 kilo dengan cek. Oh. Johnny do. Tanggal boy. Johnny do. Ene mulike. Angani ngem. Allah. Oto ere fonyi. Ni mude kaula. Ote ni fonne nyana ngase ka onyenda o yefene. Usega kumabla. Allah. Aisha, ni jo mangai. Ni jo mangai. Ko ni jo mangane wa? Mariam mere do. Mariam. Allahu akbar. Chena. Comment ça dabi quoi? Mariam ni musue. Amase. Ebe fa amune fo. Dine. Tanti njara. Mala forban. Mariam. Grâce à la fin moyen là. Ni musue. E ma ka mo bla ka ne kidnapper. Kan yela da tugu. Ya fa moi. Ebe sirane Aisha de. Wole kama ibe ka mo bla ka ne mine. Ka ne sirita. Fini wanyala. I'm so cool. Eti kuma me muna? Ha? Muna eti bo mana kan yere me. Mariam. Chena ibe ka sit down. Eta ejume. Ne bele nyini ngake. E mwe wal cheko. E chere do a. An ne cheta ntere mzo chere do. Daga wuli de ban. Siga nyini yere. Ikap magana kuma. Bonne be kuma bi makum. Iklo bala. Ne kan ade Aisha. Chien kelente. Chien flatte. Chien saba. Clara fie silamaya la. Kafriya de fleni.
Allah kibaru. Ne ko te furu ka cɛ ɲini ka Umaru to ya. E mun ɲini Umaru nɔfɛ I terimuso cɛ. Han? Ni ne ma to I bɛ mun de kɛ ne la? Hali ni ye ne ni minɛ. Damina koyi. Wara fɔ antu ma. E ma foyi yala fɔlɔ. Wallahi ka sisi ɲama. I bɛ ka na k'i b'i sa yɔrɔ de la. I bɛ kuma la buru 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 ne bɛ k'i lajɛ de parce que togoya t'i bolo tuguni quoi. Wali cɛ kanu n'a ye surtout I terimuso cɛ. Bon n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna Yanɛ. N bɛ kuma kelen f'i ye. I ɲɛ kɔrɔ tɛ ka ne lajɛ bani. Sinon I b'i sa yɔrɔ la dɛ Aïcha. N bɛ kuma kelen f'i ye Umaru. N y'a f'i ye I ka fɔ a cɛ a ka semaine tɛmɛna yɔrɔ de ma d'a la. A ka ca semaine tɛmɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ. I ka fɔ de ci Umaru kan I ma d'a la yɔrɔ. Mais n'i y'a mɛn I bɛ tugu Umaru kɔ I ɲɛ b'a la de I b'i sa yɔrɔ de la sa. Suba ka n ka téléphone di yan dɛ. Appelle in lase numéro. Fo su Mariam fo su. I bɛ yen de o. I b'i sa yɔrɔ de la o. E b'i sa yɔrɔ la mun su ko bɛ yen. Appelle in lase dɛ. I bɛ malo wa? Mariam, ele bɛ ka nin kɛ ne na bi Mariam. Mariam, a ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Allo? Allo Umar? Ne kidnappelen don koyi. Ne kidnappelen don. O ye ne bila yɔrɔ dɔ la ne sirilen don. Allah. Super, si venga ka mɔgɔw la ba fara ma. I dam. Allah. Ne bɛ cɛ ko de. I dam. Jɔ, Suba ka jɔ. Wula ko ye san. Aïcha, I Umaru to ya. Mariam I tɛ taa Ala sɔrɔ n ye. Wallahi hali ni ye ne faga. I tɛ ka Umaru kanu bɔ ne dusukun na. Hali bi Ne ya. bɛ sa ni Umaru kanu ye ne dusukun na. Mariam, hali ni ye nin bɛɛ kɛ. A ye ne faga siɲɛ kelen. A ɲɛ siri dɛ. Nin bɛ sa yan. Dame. Cɛ ni ka gɛlɛn. Mais a bɛ to ne ta la. An ka taa datugu. Mɔgɔ si kana ji d'a ma dɛ. A bɛ si yan. Hali kɛnɛya ma. Allah. Ma, nin bɛɛ bɛ ka kɛ ne la. E kanu de kama. Papa. Anci. Sisan aw sera aw danna. O tɛ ya? O ye mun ye? Aw sera aw danna. Cogo di? I ka kidnappeur u ye n wele. N y'u ka message sɔrɔ. N y'u ka message sɔrɔ u ye n wele u y'a fɔ n ye. Fati yɛrɛ kuma tɛ ne ma min f'i ye ka fara waliden na n y'a f'i ye ka dɛsɛ. Sisan a b'a kidnapper ka bɔ k'a latunu. Papa. N bɛna na I ɲininka dɛ kuma dɔ la a kɛra ne tɔɔrɔ. Est-ce que I kunkolo tɛ fɛ ka wuli ya? N kunkolo b'a fɛ ka wuli. N kɛra fatɔ n kunkolo wulila ka ban yɛrɛ. A wulila n kɛra fatɔ de n kunkolo bɛɛ tiɲɛna. N kunkolo bɛɛ tiɲɛna Fati. Pour ton information. Ne yɛrɛ t'a dɔn I bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ yɛrɛ ne tɛ k'a ta fana nafa ɲɛ dɔn. N kɛra fatɔ de ye. I n'i ka kidnappeur an ma taa waliden minɛ ka taa a bila fɛn na. O ye jɔn waliden jɔn? Fati I tun bɛ ka min ɲini I y'a sɔrɔ. I y'a sɔrɔ bilahi. I tun bɛ ka fɛn kelen min ɲini I y'a sɔrɔ. Aïcha e de y'a di ne ma baara la. E de ko ne k'a ta k'i terimuso don. N y'a ta baara la. I nana ka na jagoya keleyaba den daminɛ a nɔfɛ ka n'a kɛ kɛlɛkɛla ye. Aïcha garde kun tɛ ne bolo dɔwɛrɛ dɛ. Aïcha ye baarakɛla de ye baara kɛ n bɛ min nɔfɛ min ka di n ye a b'o de kɛ. O de y'a to kun ye ne bolo. Sinon kabiri I ye mankan fu daminɛ n b'a bɔ baara la n'a furu ko min kɔnɔ n b'a furu ka to so. Mais n y'a to b'a to baarakɛyɔrɔ la mun na? Parce que a ka baara ka di n ye a baara taabolo ka di n ye. I ka kidnappeur a y'a minɛ a diyara n ye u ye n wele k'a fɔ n ye. Fati I bɛ ka min ɲini I y'a sɔrɔ. Wallahi I ye min ɲini I y'a sɔrɔ.
problème t'a la. Papa, an bɛ ɲɔgɔn lamɛn. Fati, lamɛnni o banna. I bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ ne t'a dɔn i bɛ ka min fɔ. Ne ni Aïcha cɛ depuis don min na i ye Aïcha bila ka na papier minɛ yan o don min ne ni Aïcha cɛ an tɛ ka da ɲɛ tɛ ka da ɲɔgɔn kan. N ko Aïcha kidnappé a kidnappé bɛna mun nafa ɲɛ? I m'a kidnappé mun na? Mun na? Ah Allah. Ah Fati. Fati. Ne ko e tɛ da ne la mun de la? Fati. Mais c'est-à-dire ko bɛ yen quoi. Mais n bɛ ka kuma ɲɛf'i ye n ko ne tɛ ne tɛ. Kuma ne bɛna mun kɛ? Ɲɛ b'a bɛɛ la. Awɔ a tɛ jɔ la o. Kojugu kɛbaga o bɛ jɔ la. E delila ka jɔ la ka jɔ ka jogo jugu la. O tɛ kɛ o. O tɛ kɛ abada. Ne kɔni tɛ. Sisan dɛ. C'est très simple. A bɛɛ tɛ Umaru ko de yan. E bɛna fa Umaru ko la sisan. Wallahi. I ka so fili bolo. Yan a ta. Wa ne taara billahi ni n talen de tant que waliden ma bila Fati tant qu'il ma bila a bila i kunna ko cɛ t'i bolo Umaru taara Umaru ko banna Umaru t'i bolo bilen cɛ ko banna pewu i tɛ k'a minɛ ko cɛ ko dɛ tant qu'il ma bila a bila i kunna ko Umaru ko banna pewu ko Umaru ko banna pewu nin talen ma dɔ wɛrɛ kɔni f'i b'o f'i ye wa n bɛ i labɔ a kalama parce que ni ko ninnu wulila ni m'i fa wele i b'i ba wele walima i bɛ Binɛfu wele ko Faransi n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye ma dɔ wɛrɛ f'i ye n'i ba wele k'a fɔ a ye i fa wele k'a fɔ k'i kɔrɔ wele kabila fɛn fɛn b'i bolo Binɛfu Faransi tout ni bɛɛ wele k'a fɔ bɛɛ ye n bɛ min f'i ye c'est fini e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o banna tant que waliden m'a kidnappé bɔ n k'a ye n k'a mɛn tulo la ko Aïcha bilala i ni ne ka ko a banna wa so in n jɛra a kɔ n y'i ka so n y'a yan so ne t'a dɔn mais n jɛra a kɔ n y'a tu bolo e ni ne ka ko banna pewu pewu ma dɔn a bannen bi. Allah. Don problème kura yan don sujet kura yan non. Papa bɛ ka kidnapper comme fɔ est-ce que Maram ni nɔ tɛ ni? Maram tɛ ne ye kɛlɛ kɛ Maram na Maram ko n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a b'a fɔ ne ye désormais Maram tɛ ayi ale do mɔgɔ si tɛ se ka kariya ne nɔfɛ mɔgɔw la ka nin kɛ ni Maram tɛ fa yɛrɛ bɛna wuli ne la Maram tɛ sa ayi mun bɛ ka Maram sɔrɔ ne yɛrɛ min ta ye ko ye n'i k'a ka ɲi i k'a ka ɲi mais mun kidnappeli ko kɛra sisan Umaru talen filɛ nin ye ale bɛna taa Aïcha kidnapper sa ale lafiyalen bɛ taa da Umaru dalen filɛ bɔnɛ bɛ jigin ne kan tuguni ka du yɛrɛ bila depuis kuma jumɛn ko ka Aïcha ko in ka ɲi Maram ka Aïcha to yen a k'a to yen a filɛ nin ye ne ni n cɛ tɛ bilen wa n b'a dɔn n'ale Maram fɛnɛ bɛna na kɛlɛ parce que san man tira a ko tɔ bɛ ka taga ne yɛrɛ bolo dan quoi ne tɛna ka n sigi fɛnɛ ale ka ne ka foyer détruire ka di ne ma tiɲɛ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ kɛlɛ la mais n'a tigi y'a sen bɔ i sen bɔ kɛ Ala n'a kira ne bɛna solution jumɛn kɛ Umaru ka na sisan Ala n'a kira